La famille Malika, les fils des ancêtres Mandingues. Maliyɛnw, Malika kɛnɛ mankan don. Maliyɛnw, kumakan min tɛ fɛ ka mɛn réseau kan, a nana tuguni. Cɛnin min mankan tɛ fɛ ka mɛn réseaux sociaux kan, a cɛnin nana nin. Kumakan min bɛ yen n'a bɔra ka sigi, a bɛ taa tasugu caman sɔnkun na, a nana sigi hɔrɔnya kɛnɛ kan tuguni. A nana sigi danbe kɛnɛ kan tuguni, la force invisible. A nana sigi yɛrɛdɔn kɛnɛ kan tuguni, ani yɛrɛwaso o kɛnɛ kan tuguni, l'enfant de la rue. Cɛnin min mana bɔ, caman bɛ boli k'a fɔ ko a y'a minɛ, a k'a dafara, a k'a kun ci, a kana se k'a da waga ka bɔ ɲɔgɔn na. Tiɲɛ dɔw bɛ yen, an kana se ka bɔ olu kalama, fantôme. Nka cɛnin da matuni, o ma nɔgɔn dɛ. Maliyɛnw, n ko an daminɛli ma nɔgɔn. N'i ko k'i bɛ anw daminɛ na, k'i ka Mali ci, i k'i sen da Mali kan, i kana taa poussière fɛ, an k'an sigi k'i filɛ, ka tila ka ɲɛji bɔ, k'an sigi, o y'a sɔrɔ an y'an seko n'an dɔnko bɛɛ kɛ. Nka ni kɛlɛ sera yɔrɔ dɔ la, nous en tant que fils digne du Mandingue, fils digne de nos ancêtres Mandingue, an kan ka bɔ ka tasibila kɛ an ka maakɔrɔw ye, ka tasibila kɛ an bɛnbaw ye, ka tasibila kɛ an mɔkɛ ninnu ni di jamana in kosɔn, walasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la, ka se ka bi sɔrɔ, k'a jiru la, k'u b'an dusu kɔnɔ, k'u b'an sɔrɔkun kɔnɔ, ko wa k'an bɛ sa n'u ye fo kiyama. Maliyɛnw, bamananw ko ɲumandɔnbali o ye fitiriwale, fitiri fatiri o fana ka fisa ni ɲamaden. Cɛ, a y'aw da. N'akaw da, an bɛnbakɛw a y'aw da, a ye min kɛ, o ye anw fa, o ye anw jigi fa, o ye anw sɔnkun bɔ. Maliyɛnw, bamananw ko ko k'a fɔ aw ɲɛna ko maa i ka kala kunu, ko yanni ka se i ka bere sɔrɔ fɔlɔ. O tuma an b'a kala kunu joli la bi? Wa anw faso bɛ ka ci an ɲɛna, an faso tilatɔ filɛ nin aw ɲɛna, hali an tɛ se k'an tigɛ ɲɔgɔn lamaga ka bɛn ni a ye. Ee Maliyɛnw, Baba Modibo, na i denw lajɛ sa. Ee ko bamananw ko ko minɛn kɔnɔna fɛn de b'a lanɔgɔ, ko walahi ko bi ko anw faso lanɔgɔlen don fasodenw fɛ. Baba Modibo tɛ yen wa? Baba Modibo, i kun bɔ i kaburu kɔnɔ, i k'i ka fasodenw lajɛ, i k'i ka jamanadenw lajɛ, i k'i mɔdenw lajɛ, i ye jamana ko jigin fɛn minnu kɔnɔ, ka jamana jɔ dusu jigin fɛn minnu kɔnɔ, ka jamana jɔ ɲɛ yir'u la, ka taga ka ba la k'i da i kaburu kɔnɔna la, bɔ i k'i kunjɔ i k'u lajɛ sa. N ko bi anw minɔgɔlen don fasojɔ minɔgɔ fɛ, anw kɔngɔlen don fasojɔ kɔngɔ fɛ, n ko anw lafulen don den fantan naani fɛ, wa diɲɛ bɛ ka yɛlɛ anw na, hali ni t'a dɔw da. Baba Modibo, e filila ko sisɔgɔ, n k'a ye bɔ a ka kunjɔ koko la sa, a k'aw denw lajɛ, a k'aw ka dusukuntan ninnu lajɛ, a k'aw ka jamana kɔnɔden jugu ninnu lajɛ, a k'aw ka ɲɛmɔgɔ jugu den ninnu lajɛ, a k'a lajɛ u bɛ ka faso in tereke cogo min na n'u sen ye, k'a di u mɔdenw ma, k'a di u denw ma, u muso n'u denw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. A k'an tɔ lajɛ ɲaman sanfɛ, an bɛ kolon na, hali samara tɛ anw sen na. Anw balo tile kɔnɔ furufuruden fila, n'an m'o sɔrɔ anw ti balo, wa anw bɛ tile mobili ni ɲɔgɔn cɛ, anw bɛ tile moto ni ɲɔgɔn cɛ, walasa anw bɛ se ka anw dabalo sɔrɔ cogo min na. Ee ko fatan jo tɛ kɛlɛ la, est-ce que Pour mon pays Ko ni qui suruku va sara si bakɔrɔ na mal. tulonkɛ kɛ a golo la. Est-ce que Oh notre pays qui va si mal. Tu es l'enfant de la rue. Baba Modibo, i m'i mɔdenmuso ye kasi la wa? I m'i denmuso ye kasi la wa? Ko maa jigi mun ka se ka da i faso kan bilen, ko maa tɛ se k'a jigi sɛmɛ e ka Bamaliba la bilen, ko Bamaliba tɛ maaninfin tɔɔrɔ ye bilen, ko faso in bɛ ka taa sentigɛ sabara kɔnɔna la, ko faso in cilen don, ko faso in tilatɔla don, ko faso in fankelen ditɔla filɛ nin jugu ma, ko jugu minnu n'an t'u bɔyɔrɔ dɔn, ko bɔyɔrɔ janw. Baba Modibo, e n'i denw de bɛna bɔyɔrɔ janw balo fo ka taa s'u saya ma, Ala ni dusukuntanya fɛ. Eh Ala. Pour mon pays qui va si mal. Ko ni jagofɛn kɛlɛla. Oh notre Dudenw n'u pays diya. qui va si mal. Tu es l'enfant de la rue. Baba Modibo, n kɛ, i ye faso min di anw ma, o faso de don. I ye drapeau min di anw ma, vert jaune rouge tɛ wa? Baba Modibo, i ka sɔrɔ ka na ka na o ɲɛfɔ anw ɲɛna kelen kelen, k'a fɔ ko nugujiman filɛ nin ye anw bolo, ko k'an hakili jigin an ka sɛnɛkɛfɛnw na, ko an ka se ka sɛnɛ kɛ, ka barika don sɛnɛ la, walasa an bɛ se ka kɔngɔ ntanya cogo min na, an bɛ se ka minɔgɔ ntanya cogo min na, an bɛ se ka an ka jiginɛw fa cogo min na. Baba Modibo, o drapeau don. Baba Modibo, i ye joli min di anw ma, n'o ye nɛrɛmugulama ye, k'a fɔ anw ɲɛna ko n'an y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ, an k'an disi gosi, an k'an jɔ an filanw cɛla, an k'an jɔ an kabilaw cɛla, an k'an wasi ni o ye, ko nin ye an ka dugu jukɔrɔfɛnw de kofɔtɔla ye tan, ko nin y'an ka jiridenw de kofɔtɔla ye tan, ko wa ko kɔngɔ t'anw faga, minɔgɔ t'anw faga, tɛgɛ fadenw ka tɔ minɛ n'a ye fo ka taa diɲɛ wuli. Nka Baba Modibo, i ye wurusi min ye anw na, n'o ye wulema ye, Baba Modibo, k'a jira anw na ko ni jugu nana k'a fɔ k'u bɛna bin anw faso kan, k'an ka bin jugu kan, ko ni jugu nana k'u bɛna faso minɛ, k'an k'an jɔ u ni faso in cɛ, ko wa ko hali ni a y'a sɔrɔ an ni de bɛ to a da fɛ. Nka bi e k'i kun jɔ i kaburu da la, e k'i kun jɔ yirisunw na, e k'i kun jɔ kogow la, e ka k'i kun jɔ finɛtiriw la, e k'i kun jɔ daw la, i k'i denw lajɛ, u bɛ ka boli jugu ɲɛ bi ka na ka n'u faso feere u ma, hɔrɔnya kɛnɛ kan, danbe kɛnɛ kan, yɛrɛdɔn kɛnɛ kan, yɛrɛwaso kɛnɛ kan, ani yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan. Baba Modibo, n ko ni malo kan ka mɔgɔ faga bi, maloya kan ka anw faga, ni hɔrɔnya kan ka tigɛ mɔgɔ la bi, hɔrɔnya kan ka tigɛ anw na, ni danbe kan ka mɔgɔ to yen bi, danbe kan ka anw to yen. E m'a dɔn an y'an danbe feere, an y'an yɛrɛ feere, wa anw yɛrɛ t'a dɔn an bɔra min, wa anw bɛ taa min. Est-ce que don tɛ wele donna? Baba Modibo, ko faso jɔbagaw bɛ min wa? Faso jɔbagaw tagara o, faso jɔbagaw bolila u faso ɲɛ, olu taar'u da wali jamanaw kan, ka t'u da wali fasow kan, ka t'u da wali fasow kan, ka ban ka boli u faso ɲɛ, ka ban ka boli u baso ɲɛ, ka da gɛlɛya jugu kan, ka da kɔngɔ jugu kan, ka da minɔgɔ jugu kan, ka da ɲɛmɔgɔ jugu ka marako jugu kan. I denw filɛ nin ye bi diɲɛ ɲɛfɛ, hali tɔgɔ t'a dɔw la bilen. Que je suis pliée de honte, de douleur, de mal et de torture pour mon pays qui va si mal. Ko faso kanu wa? Faso kanu an y'o bɛn an ka pɔsidaw ma, an y'o bɛn an ka samarabaw ma, an y'o bɛn an ka dulokibaw ma, an y'o bɛn an ka bafudabaw ma, an y'o bɛn ka mobilibaw ta, ka avion baw ta, ka taa diɲɛ ɲɛfɛ, ka tila ka ban ka na an waso an badenw na, k'an waso an sigiɲɔgɔn na, k'an waso an ka dugukɔnɔdenw na, ka ban ka don an ka mobilibaw kɔnɔ, ka poussière seri mɔgɔw kan, ka an sen don butoli ji la, ka seri fantan kɛnɛ tɛmɛtɔla kan, ko sisi an terikɛ, ko procureur ye ne terimuso kɔrɔmuso terimuso den. Bamaliba. Que je suis pliée de honte Pour mon pays qui va si mal. Charles Samba, tɛmɛna ko in tɛ wa? Hey, denmisɛnw ko n k'a f'i ɲɛna ko faso kanu ko bɛ sɔrɔ tɛmɛnaw de kɔnɔna la bi, ko n'i ma barada dayɛlɛ ko faso kanu tɛ don i dusukun na, ko n'i bɛ fɛ ka kɛ dugawuden kare kɔnɔ f'e ka se ka te sigi ka da la don o don, ko f'e ka se k'i jɛɲɔgɔnw wele k'i kabilaw wele ka n'u bɛɛ lasigi baarantanya dusukuntanya ka n'u lasigi da la ka te wuli ka d'u ma ka premier d'u ma ka deuxième d'u ma walasa u k'e wele jeune branché. Dulɔ tɛ kɔtigɛ, sigɛrɛti tɛ kɔtigɛ, joint tɛ kɔtigɛ, muso tɛ kɔtigɛ. Hey, Mali réalité dɔ filɛ. Que je suis Ko pliée bi man bila ani kɔrɔ tɛ kelen ye. Ni ma sa, ni maa ma sa, ko bɛɛ bɛ k'i ɲɛna. Bilahi, ni hadamaden ma sa, ko bɛɛ bɛ k'i ɲɛna. Pour mon pays qui va si mal. Enfant de la rue, Pour né. notre pays La main de Dieu, qui né. va si mal. La force visible, né. Furufuruduna, né. L'enfant de la Le fantôme junior, né. Cɛ kelen tɔgɔ caman, né. Cɛ kɛmɛ, né. Que je suis pliée de honte, Mandenkaw, an ka taa. Ko an ka taa, an ka taa. A laban o ye bolininjɛ ye. De mal et de torture. Pour mon pays qui va si mal. Amadu Hampâté Bâ, il faut i da i ka sunɔgɔ. Hey, e de tun y'a yira anw na ko ni anw ɲɛnafinna an ka taa don bibliothèque kɔnɔna la, an ka taa don livre kɔnɔna la, an ka kalan kɛ, an ka dɔnniya ɲini walasa an bɛ se ka faso bɔ nɔgɔ la cogo min na. Nka e k'i denw lajɛ bi bani, i gosi k'u lajɛ. Ni soirée tɛ, an ka inspiration tɛ sɔrɔ. Ni studio kɔnɔna tɛ, an ka inspiration tɛ sɔrɔ. N'an ma taa maji minɛ ka dɔnkili da, an ka inspiration tɛ sɔrɔ. Anw bolo ko faso jɔcogo ɲuman dɔ de filɛ nin ye tan. He mansa, hey, ala. Hey, ko dɔ bɛ ɲa la, dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la. Si tous les enfants abandonnent l'école en suivant une carrière musicale, le Mali ne sera qu'un pays producteur d'instruments musicaux. Ça c'est sûr et certain. Nka a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna yan. N ko faso in bɛ taa a sentigɛ samara kɔnɔna na an bɛɛ ɲɛna yan. A tɛ fɔ maa si kɔ. Que je suis pliée de honte, de douleur, de mal et de torture. Pour mon pays qui va si mal. Baba Modibo, mande masa bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna bi. A bɛ se ka kɛ caman ma sɔn ka kuma f'i ɲɛna. N ko i ka faso kɔnɔ bi, i ka jamana kɔnɔ bi, maa si tɛ dugawuden ye fo maa min mana jamana nafolo suɲɛ. Maa si tɛ jate den ɲɛnama ye fo ni e ye jamana cakɛdaw wari suɲɛ k'o détourner k'o don i sagonada fɛ k'i ka denbaya la balo n'o ye, k'i ba i ba la balo n'o ye, k'i fa la balo n'o ye, k'i mɔdenw la balo n'o ye. Nka maa si tɛ dangaden ye, maa si tɛ faso kumatuguden ye. Maa min ko ko ka faso jɔ, maa min ko ko ka faso wari don a da fɛ, maa min ko ko dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen kan ka bɔ cakɛda la, k'a kan ka don cakɛda kungo kɔnɔ. O de la i den caman bɛ yen n'olu graduera, n'olu ye poste kura sɔrɔ, u bɛ misiw faga, u bɛ sagaw faga, u bɛ fɛti kɛ u fɛ yen ka d'a kan k'u tigɛ bɛna se faso nafolo ma ka baloko ɲuman ɲɛsin u yɛrɛ ma, ka baloko ɲuman ɲɛsin u ka denbaya ma. Baba Modibo, i ka fonctionnaire filɛ nin ye bi. Baba Modibo, i denw filɛ nin ye bi. Baba Modibo, i mɔdenw filɛ nin ye bi. N ko i taara ka den minnu to Mali kɔnɔna la, olu de filɛ nin ye bi, u jogo filɛ nin ye bi. Hey, De ala. douleur, de mal et de torture. Sigidaba Sissoko, an ɲɛ taa denw na ɲama sanfɛ wa? An ɲɛ taa mɔdenw na ɲama sanfɛ wa? An ɲɛ taa awoloden ɲumanw na ɲama sanfɛ wa? Taawara t'u la, nawara t'u la. Ko su mana ko ka ban, ni jigiya bɛ denmisɛnnin ninnu bolo, kalo yelen don, ni ɲɛnajɛ lambu bolo, u ka tigɛko palani ninnu don, ni makuli lambu la bi, o y'u kɔrɔkɛw ka ziiri ye, u bɛ min da u ye, u dalen ɲama sanfɛ, k'u ɲɛsin kalo ma, k'u ɲɛsin Ala ma, k'u ɲɛsin kira ma, ka tila k'u ɲɛsin sankolo ma, u bɛ tila k'u yɛrɛ ɲininka tuguni, ko n'a y'a sɔrɔ ko nin y'olu da ka ɲi tiɲɛ na. Nin ye anw balocogo bɛɛ lajɛlen ye, wa nin ye anw danya bɛɛ lajɛlen ye, nin ye anw tagacogo bɛɛ lajɛlen ye, wa an ka diɲɛ bɛ kɛ tan de fo ka taa se an saya ma, wa maa si t'a kɔfilɛ anw na, n'olu bɛ baloko ɲuman na ka ban dɔrɔn, a banna. Nin ye Mali tiɲɛ dɔ ye. Jɔn bɛ jamana in kɔnɔ k'i ɲɛ tɛ nin na? Bɛɛ ɲɛ b'a la, maa si tɛ kuma, ni bɛɛ b'i dabalo sɔrɔ ka ban dɔrɔn, ɲɛw bɛ pan kunna. Hey, eh Mali. De douleur, de mal et de torture. Pour mon pays qui va si mal. Anw ɲɛ tɛ ba Maliba in na bi wa? Anw ɲɛ tɛ ba Maliba denw na bi wa? Fantan den o ye fantan ye, wa o bɛ sa fantanya la. Faama den o ye faama ye, o bɛ sa faamaya la. Lujuratɔw bɛ sa saraka deli la. Muso filiyabagatɔ o dahirimɛ dulonnen don Ala la. Maakɔrɔw bɛ ka denmisɛnw balo ni gɛrɛbu-balani. Kamalenkɔrɔ sanfa dugufa kan bɛ don musofini kɔrɔ walasa a ka se ka dahirimɛ sɔrɔ. Ministre de l'éducation den bɛ kalan na extérieur la pendant que a sen dɛrɛlen bɛ an taw hakili kan. Ministre de la santé denw bɛ taa furakɛ extérieur la pendant que an ka hôpital fililen don a kɔ. N ko an denw bɛ te promo la pendant que ministre denw bɛ ka nommer poste la. He, ba Maliba. He manden furumuso, he manden denw. A fɔ anw ɲɛ tɛ nin tiɲɛ na, a fɔ anw ɲɛ tɛ nin tarawele ninnu na, a fɔ anw ɲɛ tɛ nin kɛwale ninnu na, a fɔ anw ɲɛ tɛ nin taabolo in na jamana in kɔnɔna la. Faso jumɛn bɛ se ka jɔ nin kan kan sa? Eh, manden muso, e y'a to Modibo Keyita n'an ye ba Maliba tatɔ ye, Sigidaba Sissoko n'an ye ba Maliba tatɔ ye tan, Charles Samba n'an ye ba Maliba tatɔ ye tan, an b'a fɔ ko jigiya t'anw ye, taayɔrɔ t'anw na, jayɔrɔ t'anw na, koyɔrɔ t'anw na, wa anw yɛrɛ kɛra jigintandenw ye. Que je suis pliée de honte, de douleur, de mal et de torture. Pour mon pays qui va si mal. Malika family, jɔn de bɛ jamana in kɔnɔ ko ɲɛ tɛ nin na? Bɛɛ ɲɛ b'a la. Munna aw tɛ kuma? Mandenkaw, Mali filɛ nin ye en quelques mots. Est-ce que Que je suis pliée de honte,